Batoma to dale ndo muso chama nanga ke wale tula. Lagare au maye aiwa akabu akajan achekanyi achekanyi nga akachenye amada lefe kono katoka yala na yokon chekanyi jomba sa abada aide bara ale bara dike lagare muso dobe nino lu bena sogomada fe iga klebi ja lagare dobe nino lu bena iga klebi goyare goyala nga otale top lagare namu mami ba fega o botoma sugu nunu ye aiwa wele blale no bela jele ma novembre kalo kle folo hotel Radisson na nu ba wele ko ex Sheraton lagare ni mai kanu kana so ga jampare mai ni ya jampa iba jigitige mo wala jigitige mai ne yala la chaman ko mako ala na ga kira ka kanu nyogonti soro jabaru waidu aiwa lagare ngolla nga nyogomi soro de nga laba mandiri amanda chabakoro ni ye ko dam ne kana to ga plani ma laba o mai chabakoro la aiwa nam ko do beneme muso bakoro la lagare ya benite chabakoro la de mai anye mana suda mine de bada mine na anya flower ka wele black anu ba ubema ko ba muru kalo kle folo hotel Radisson na nu ba wele ko ex Sheraton wele blade no jatigi sebe ubema ba wele len ma o mani go kiye kibili demba kanu lagare ne adongo poiti kanu bo kabini yen kan flini kibili demba e mami no sokole manga kontula ubala ka toka commentaire duma blaga jigi ani commentaire barka ma ko ne kuma ka barka kanuna bana ubito ka wari munun chiama ko kadanye ubisanu munun chiama ko kadanye nga kuga barka kanuna bana lagare fitine ma bi sanu di mama ka tla ka jampa ma bi wari re di mama ka sigi ga faga nani ye ma kanu lagare fitini ite songa ko jugu kala de abada ai lagare ma barka ma dama de sokole ma nga kontina ya nam uga toka commentaire duma bla kunu ma to ke ko de ban salia aiwa ma ye hu kanu kama novembre karo kle folo anye nyena ja organiser hotel Radisson na nu ba wele ko ex Sheraton ne ba doni wati la déplacement nga gelenga kanu mana femi fa o madu pare kuma ye tiere oche ambe jatigi sebe o foni yoro la asigi ka kanu ba sebe o fo bana ku kana sira fo nya jonti ke fo ye ni dakante oche